Kunnafoni Kanouao, donc en plein, comment on appelle, je veux dire aéroport la zone aéroportuaire, Mangambi, Mobile Frelado, Ani, comment on appelle, la poissonnerie, électricité. Donc, non, alors, ben, c'est un il faut la directrice, il a fait la faute. Bon, nous, les parkings, Mobile Frelado, on fait la faute. Donc, le lieutenant Bleu a fait. Moi, c'est Abdul Fatraoui. On est baraké depuis 2012. On est un wakati là, il y a tout de. Faut qu'on t'a yiri qu'on tient et puis il y a un système serré. On a un investissement qui est plus de 1 million. On est baraké en Kayoro Sania. Il y a un sur tout ramina directeur de Yanro Dama. Ani Duguski. Ani Ali Almami Daduna Yankola, directeur de papier Kaka Dama, Anganski Yarola, Anganda Yini. Bon, on a fait 7 ans, on a un problème pour Itala. Directeur de travail de retraite là, nous sommes en Kofé. Elle a la complicité avec Da Transit. Da Transit, comme on dit, on est Yoro Yini a fait. Pour que Abseka, on dégage Kaboya, car Da Transit qui pour son intérêt. Nous avons baraqué en plus de 60 personnes. Il y a un dernier nous sommes des jeunes. Ante chouenike, ante bingalike, ante foike, ame baradike pour angwashi. Anga hake amode no fait. Pour na fara ko anga wulite. Sans ça dit que ni ba nyabe mo la wuli ba la wuli ni papier dori. Eta ma fa anga wuli fo. Hein? Ka papier do la bendron kana parce que fanga bola muso ere ko parce aller RP muso ka présenter a jarawnya amajawnya ambe wuli ka boya. Pourquoi on veut oublier? Hein? Avant oublier pour quelle raison? Quand ils ont un extra là, ils ont limité ils ont là. Il y a une zone aéroportière. Hein? On a été voir le commandant de la zone. Hein? Au Goku Ayorote. Hein? Vous avez fait depuis combien de temps? Vous faites quoi ça va ça? Vous avez un toit en hake en daï de manini. Bon, comment faire gaffe? Bon, Malien on baigne Fawye sama ke do njibe san biwolon la ani san shekina bi an sigilen bɛ senu sira la yan n b'a yira u la fɔmaw ala kama kira kama aw ka kiri tigɛ a tigɛ cogo la a kana fantan ka hakɛ ta ka di setigi ma transitaire dɔw de nale kana y'a kuma b'a la wari di muso ma ko k'anw na wuli ka bɔ yan yɔrɔ la anw bɛ yan a ka ca san 8 de ye ɲinan ye yiri fɛn o fɛn bɛ an y'a bɛɛ turu an sigilen bɛ pɔrɔpɔrɔ la an ye wari min dépasse la a ka ca 1 million ye ka fanga ta ka na o bila an kan dabiri janfa la an kɔni b'a yira u la mali jusitiw an dalen don aw la mali fɔma an dalen don a la ala kama kira kama a k'a lajɛ a ka fantanw a k'u jigi tugu sinon vraiment fɛn bɛ na a tɛ nin ye dɛ ala sɔgɔ ne bɔra kuma la assalamu alaikum. C'est Soumala Djakti. Bon, je suis le représentant de ce parking. Donc en 2012, l'usine qui se trouve derrière moi, il sera à directement. Ah, mon directeur, regarde, il fait tout. Moi, je voulais en faire un parking auto si possible. Que vous serez les bienvenus. Moi, ah bon, ouais. Parce qu'à partir de 17h, nous allons gagner ma soura fana 19h aussi à tour l'Afrique là. Banoubou attaqué. Il n'y avait même pas l'usine Toguna à ce moment. Donc à quoi bon, comme ministre Ibena, mais à n'y a pas ministre Naïm Kibaram Djambo Foy. Donc à la en ce temps ministre Moukoumbe, à travers la circulation du ministre, le lendemain, le ministre est déplacé là quand il y a la guerre. Non, c'est bien comme ça à tout l'ancien directeur du nom de Serou Koulibaly. Donc là, le papier établi à Djan, accord voisinage, comme ça comme avec Fana Keleni fait un mairie là, un mairie papier ni ga fraga. Donc tra mairie là, mairie gokuno c'est une zone aéroportière où l'autre tisse papier di mogomaro là. Mairie tisse ga mogo sigaro là, donc
Donc on est resté comme ça jusqu'en 2017. Lui, l'ancien directeur est parti en retraite. La nouvelle directrice qui est venue, soi-disant, elle est la présidente de femme de l'RPM. Dans un premier temps, on en a avec la complicité d'un transitaire du nom de Da Transit. Comme na yɔrɔ kɛta nɔ olu k'u sigi an ko Da Transit mɔgɔw ma mun nana yira an na o fɛngɛ kɔnɔna la société la s'appelle Da Holding mais c'est sous Da Transit. Donc maintenant an ko olu ma an ko à quel titre u b'an bɔ yan nɔ ko non ko d'après la directrice olu ye yamaruya ɲini a fɛ k'a fɔ u bɛ yan kɛ parking ye olu ka mobili min bɛ bɔ Maroc ka na jɔ anw da la yan nɔ ka yɔrɔ bɛɛ fa u bɛ fɛ k'a kɛ yen parking ye pour que prochainement ni mobili nana yan n'u ka jɔ gɛrɛndaw la olu bɛ yan dilan ka yan k'a kɛ parking ye an ko bon problème t'a la la dame là, la directrice elle nous a amené un papier de déguerpissage donc voilà donc j'ai été elle n'a pas voulu nous recevoir donc Ayara comptable de Bla du nom d'un certain Fofana lui nous a reçus an ko bon papier jumɛn b'u bolo mun b'a yamaruya k'a yira anw na yan y'u ta ye parce que nous on a fait des enquêtes on a été jusqu'à l'aéroport on nous a fait savoir le coin là ne les appartient pas. Que le coin là ne les appartient pas. En il n'y a pas de problème, on a entendu. En fanant nana, madame, c'est pas un problème. Nico état de financement d'Imaro là, à papier il a approuvé. Il y a un papier il a problème t'as l'ambérobe là, au papier Masrou là. Donc il nous a convoqué à la mairie de la commune 6. Au Lou nana, on a eu la guerre. On a papier de déguerpissage dans ma. Donc en fanant on les a donné des explications. Donc lui c'est un bako là. Lui a connu madame. À notre grande surprise, elle a été voir Adama Sangare. Donc directement, on a un papier de déguerpissage dans ma cana. Il dit à la police un vendredi à 17h. Donc papier dans la dame pour 48 heures en euro déguerpi. Donc aux 48 heures là, il y a vendredi papier de Rima qui a 48 heures. Lundi, on a au déguerpissage donné. Et le lundi, à partir de 7h30, 8h, pour le jour ni mairie Moro Tchunanga, on a un mot de l'Idam de la Tamir là. Pour le la jeunesse là. Donc maintenant, en faisant là, quand le tribunal là, il y a plein de choses fini. Donc au cours de en bolo doni. Parce que on a domunga, si tu bats sur là. Donc maintenant, au Kélé, en faisant aussi, à la béco la traite. Donc j'ai eu à appeler des journalistes à ce temps, on en a qu'à voir, la directrice va voir. Donc à ce jour-là, il y a une enveloppe de blanc, la journaliste pour mener. On a bolé, on en a qu'à faire un directrice aller papier, parce qu'elle n'a même pas voulu aller dans la mais il y a un comptable de blanc du nom de Fofana là, au cas où il reçoit. Allez donner au fait, on aurait cause journaliste, mais qu'on dit en filmé, qu'on ne t'ait filmé, qu'on dit en cantar, qu'on ne t'ait cantar. Comme en réalité, ma directrice, elle a eu peur de vous. Elle ne veut même pas vous recevoir. Donc, d'ailleurs, à une tire de Katani Wadim, d'autres là, comptable, à Kongan Dauma, ou à enveloppe du journalisme. Au Bora, au fond, non, c'est très bien. Baradero, on m'a dit, on me dit, sur mon refrain là, à Bindafa. Donc, à au corrompu, au fin. Donc, il faut qu'on a la bide de la tournée. On a un papier dans ma, ça s'est fait le 17 au lendemain de la coup d'État. Le 17 août passé, à lendemain de la coup d'État. Donc, à notre grande surprise, ce matin, on a tué un policier, une trentaine de policiers à Nimeri Parakela. Donc, quand on a un papier robla, la police qui l'inflète, nous avons bon, par la force, commencera à Moluta ni grillé. Enfin, on va savoir à Moluta déplacé. Donc, on connaît un fait, Jamaica n'est pas jugé en Yon. Voilà, bon, directrice, il paraît que transit 850 000 de dames a dit aux policiers de Adama Kloubal Dishin, ou de Dirafana, parce qu'il y a un gros blatant, Molko l'a fait, à de Kekolo Djabi. Pour voir les Diralema avec un boy là. 850 000. Donc, on veut que la justice soit faite. Merci. Ne Madame Diawara Aïssata Touré, Wafone Maladi, ne agence marché central, né à PDGD. Depuis 2015,
n ka décret bɔra ka ne kɛ PDG ye donc ne fɔra Seydou Kulubali de kɔ Seydou Kulubali o de tun ye yan PDG a taara retraite la ne nana donc n nalen n y'a sɔrɔ mobilitigi Jakite mobili b'a bolo u sigilen bɛ da la u n'u ka mobiliw donc ne y'u wele an kumana parce que ko Seydou ne nana min kɔfɛ ko de ye autorisation d'u ma k'olu ka sigi k'u ka mobiliw feere u tun bɛ courant ta marché kɔnɔ ka t'u ka yelenw bila u ka mobiliw kan bon ne nana ne ko a ma n ko yan ye service public de ye État n'o y'an ka jamana gouvernement ye o de ye ne sigi donc jamana ka nafolo a man kan ka don privé la donc n ye courant tigɛ n ko courant tɛ di a ma a bɛ taa ɲini cogo min a ka taa ɲini ye n ko ɲɛfɛla fana an ka sariyaw la marché kɔnɔ yan ye jɛgɛ sugutigiw de ta ye jɛgɛba les grossistes olu de kan ka n'u installer u kɔni ma na fɔlɔ mais yan y'u ka yɔrɔ de ye n'u nana yan n'u y'u ka jɛgɛw bila chambre froidew bɛ yen n'u y'u ka jɛgɛw bila u bɛ taa gari donc parking kan ka dilan u ye parking ni an m'a nafolo sɔrɔ fɔlɔ mais an b'a ɲini faso fɛ an b'a ɲini État fɛ n'an y'a sɔrɔ don min na aw bɛ wuli ka bɔ yen ko problème foyi t'a la n ko parce que sisan an mago t'a la donc an tɛ se ka aw fana gɛn aw ka dahirimɛ ɲini na mais ni don min na an y'a sɔrɔ aw bɛ taa yɔrɔ la ko problème t'a la ça c'est a sigilen anw sigilen fɛn o fɛn bɛ ɲɛfɛ donc ala y'a kɛ depuis 2015 ne bɛ yan au don de BESI l'État le budget nous a accordé le financement du parking a ye wari d'an ma marché attribuera a dira mɔgɔw ma yan'o cɛ an ye wari ɲini waati min na pour que marché ka kɛ an ser'u ma ne k'u ka taa f'u ye u k'u labɛn ka yɔrɔ ɲini ka taa parce que yɔrɔ nin u bɛna bila u ko k'u y'a mɛn n y'a ye u tɛ ka bouger donc ne ye sɛbɛnni kɛ j'ai toutes les lettres ici n bɛ tila k'a bɛɛ yira u la kelen kelen n ye lettre ci u bɛɛ ma fɛn o fɛn bɛ ɲɛfɛ n y'a ci u ma n ko u ka wuli ka bɔ yen n ko parce que yɔrɔ nin an bɛna parking kɛ an ye wari ɲini wari sɔrɔla mais sɔɔni a baara bɛna daminɛ donc a ye wuli ka bɔ yen u ma sɔn commune 6 mairie le maire Bokar Keita ne y'a écrit n ko aw de bɛ mɔgɔw lasigi yɔrɔw la n ko ninnu sigilen filɛ nin ye n ka da la n bɛ fɛ ka parking jɔ vraiment u ka wuli ka bɔ yen ko ne ka prédécesseur ka attestation de b'a bolo o attestation yɛrɛ filɛ nin ye cachet t'a la ça date de 2013 ko Seydou de y'a d'u ma n ko bon Seydou tɛ yan ne de bɛ Seydou place la donc ni ne ko min bɛ Seydou waati a ko k'aw ka sigi ne ka waati ne ko k'aw ka wuli an bɛ fɛ k'an ka baara kɛ wulili fana gansan tɛ o an bɛ fɛ ka baara de k'a la donc u ma sɔn ne ye commune 6 mairie saisi olu ye ordre de déguerpissement u y'a sɛbɛn ka na d'u ma filɛ nin l'ordre de déguerpissement de la mairie u nana u fɛ k'a d'u ma u ma sɔn ka wuli donc la mairie m'a dit franchement nous on n'a pas les moyens de prendre les véhicules gris t'an bolo donc adresse-toi à la mairie centrale j'ai écrit au maire du district o fana ka ordre de déguerpissement filɛ nin ye le maire du district est venu leur donner un ordre de déguerpissement k'u ka wuli ka bɔ yen on vous donne 72 heures pour quitter ils ne se sont pas exécutés donc ils sont venus avec leur grille ils ont pris 2 véhicules ils ont amené au GMS eux-mêmes ils ont supplié ils ont dit attendez nous on va quitter ils leur ont donné comme le social
C'est ce qui tue au Mali, malheureusement. Ils les ont accordé cette grâce. Et qu'est-ce qu'ils ont fait? Ils ont refusé de bouger. Et mieux, malheureusement, quand il y a eu le coup d'État, ils ont dit, bon, il n'y a pas d'État, il n'y a pas de raison qu'on quitte, on reste. Et les 2 véhicules qu'ils ont enlevés, ils sont venus, ou Nanatouni, Flabla, ou placé la Kadoro Faraka. Donc, la mairie du district, nous, on les a donnés, c'est leur travail qu'ils sont en train de faire. Parce que nous, on avait, pour vous dire que nous sommes très pressés, voilà la maquette même du parking. Voilà la maquette du parking qui doit être faite devant. Ça, c'est la maquette. On leur a demandé vraiment, ou kataka boyanganga barake, parking kadla. Ou maçon. Donc, forcément, force revient à la loi. Tu ne peux pas occuper, itise kana isigi yorola, ke de tadu. Utate. Olu kelente mobili ferela ye dala. Plaza da mobili ferela ubeu. Est-ce que ne tarafu ka wili ka boui? Ça ne me regarde pas, c'est pas un peu. Yande bene regarder. La devanture du marché central que je dirige ne mogobo de là. Kuma chamanto là-haut. Il est parti partout. Des colonels, de ceci, de cela. Il est parti, c'est la zone aéroportière, ceci, cela. Nous, c'est l'État qui nous a offert ça. C'est une coopération entre le Japon, au Mali, au des marchés Nesigi. Marché, une condition fin bébala. À courant poteau, à chambre froide, à glacis de la machine, à fin bébé. Donc, parking fana kanka ke mobile e se kanani jegetigu ka mobile ku ufenge ubi jomi quand nous tlala décharger lila yanu kata ou bien avant que ou ka décharger ubi jomi c'est pas dans la cour en principe ni mogo bien ou tinu jo sira ou kono non c'est pour le parking donc à foru ka wili ou be au bara de là. Sinon, djuguyate fouiti a papier fana anya be saria fenge a befleni. Lettre fana sebene uma ka funyana ko vraiment ou ka wili ka bui. Ne ka lettre tara depuis le 20 mai. Anya fouyi ku ka wili. Celui qui a mis un marché sur min kanka ke o taru supplier ko ala kama ay wili nga marché kana tien. La clé de la remise du parking c'était le 3 juin. Le délai est passé, ils ont refusé de quitter. Donc pour ne pas perdre le marché, c'est-à-dire parce qu'on ne peut pas perdre ce parking-là. Voilà tout le problème. Voilà tout le problème. On a demandé un avenant, ils disent, bon, ils peuvent nous accorder 75 jours. 75 jours, c'est 2 mois. ORF, Fembika Boulala. Jourou Bika Boulala. Donc nous mobili anganga fenke anganga barake atigné c'est-à-dire jamanani il faut que je profite de l'occasion auka fenge kunte mais ne koni ba yira ka fo malien ikungolo le kanka fali malien kanka fali de comportement ce n'est pas des usurpations comme ça c'est-à-dire kana I jagoya galonka ka fo kiko ke tien ou ka dabla ambit katari fondation na coup d'état kera fin chaman de reprochera kafoko ni manka donc faut état de qui jo ijorola on bien pour l'état c'est pas ma maison ne ka sauter ne be état de représenter yanno donc fongo fe min kanka ne kanka état de défense fongo fe min lambake. C'est lui qui est privé. Akata yoro donyine akati sigala. Yano il ne paye rien à personne. Ate dorme di moshima parce que il est parti faire une demande à la mairie de la commune 6, ils lui ont dit non. Ce n'est pas pour toi l'endroit, c'est pour l'agence. Antiseka autorisation d'Ima. Cette autorisation qu'il brandit là pour dire que c'est mon prédécesseur, qu'est-ce qu'il donne à l'agence? Rien. Donc il vient s'installer, il ne paye rien à personne et il ne veut pas que on le fasse quitter. Autrement, Ambemi, Ambe Brousse de Konawa. Ce n'est pas une jungle.
c'est pas une jungle sariya f'i k'a bato de ni yɔrɔ t'i bolo taa yɔrɔ ɲini i k'i ka mobiliw bila yen fanga ti i lasigi yan nɔ fanga t'a lasigi yan nɔ moi c'est ce que vraiment n bɛ fɛ k'o de fɔ il faut que malien i k'i jɔyɔrɔ i k'a fa i jɔyɔrɔ fali o ye k'i ka sariyaw mali sariya i k'u bato force tɛ na ni foyi ye mɔgɔ si a ti mɔgɔ si kɛ fɛn ye a ti i jagoya k'i kɛ min ye i tɛ min ye voilà nin de tun bɛ ne bolo k'a fɔ aw ye dala kuma ko la